chérie, you kurani ga wabi. Ako demba, ote kuku na. Ante kuku na. Ndauli. Itinangi tiga do rezo. Muna. Otra mon kan suku de be da gono, min te an to da gono. Mina mi fi ndauli kan freestyle. Wallahi. E woro offline. Itinangi tiga do rezo kono. Yero. Dobe mbolo samugo tiga pishi. Nga frege waru. Abe waru konti de ga de na fo merde. Oui. Ça va? Ça va. Inana. Eh, voilà. Oui, ici. Là. Droste. Ok. Bonjour. Eh, vous êtes là? Ah, vous venez. Voilà bien. Droste. Ah, il nous. Il n'est pas de là. Eh, il la main. Il la main bas. Parce qu'il va donc on y a donc né de quand on y. Yaro. Donc on un blague. Ah, bon. Non, ah, nega ni chiri. Tiens, la télé de domere. Yaro. Eh, non, ni kai. Ni est qualité noire. N'a que problème ça. Ne m'a fait ngater ni yorondo. Ah, écoutez. Oh, il fait ça. Ah, bah c'est écoute au diara. Tu viens? Wallahi. Là, je suis là. Là, qui est flyer. Mais là, on a dit un blanc. Qui blanc? Non. Même si qui est blanc. Non, parce que n'est mieux faut aimer. Fika do ka fo ki de bi la solution et nega problème. Donc ni c'est qui est blanc. Écoutez. Écoutez. Mi blanc je voulais. Car tout cas le pouvoir nous comme ça. Parce que non, ne va faire ika blanc ko mon bora ka mi fi. Mo fait mi kadi. Ni yo ye ite fo ma. Donc ni ti blanc. Wallahi ne bisa ka fo fo ni e ne. Parce que ne donna et ma fille, oui, il y aura des tas. Ah, mais c'est qu'à faire tout. Oui, mais ne vous mettez à comment de fio. Et mieux, nous sommes dans la soirée. Attends, quel problème? Mais ma fille, on va te y avoir donc. Il fait ça. Hein? Écoutez. Écoutez. Non, pas c'était. Ah, écoutez, au diara. Et si on a un boss de Bignon Bolusta, on a te flafoi. Ne a fait un ménage qui tire de Ibanendo. Et puis vous ne l'assistez pas. Ante foshi de la. Ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na galenba de don ne bolo tan. Mais n kɔrɔmuso min fɛ yen o bɛ ka n tɔɔrɔ cɛ bɛ ka n tɔɔrɔ n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na n yɛrɛ tun bɛna boli mais ladi kɛ n terimuso jamujan ale de bɛ san a b'a ka so nana fɔ mana dɛ ale de bɛ ka na sabali ko n ka n sigi ko don jɛnya Muna ne kɔrɔmuso n'a cɛ n ye min f'i ɲɛna a ka jugu n'o bɛɛ de ye walayi ladi de bɛ ka na sabali tuma kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ to ka taa Zeyina fɛnɛ fɛ yen mais n tɛ sɔn ka da waga ka kuma kɔni fɔ Zeyina. Ne ko n dagawuli o a b'aw si kɛ nata cogo di e kuma e ɲɛ tɛ ne na ɲimila cɛ a fɔra ne ma dɛ kuma caman fɔra ne ma kuma caman fɔra n kɔ mais ne ye kunkolo kɛ tan kɔ de ka n cɛsiri n ka baara la i ma ye n bɛ taa yɔrɔ bɛɛ bi n bɛ taa Dubaï n bɛ taa n ka voyage kɛ fɛn bɛɛ fosi tɛ n bali diya n ko la bi mais Ala fo ka barika da quoi Muna mais i bɛ si kɛ nata il est temps i k'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni quoi hein anw ye yɛlɛlen don koyi ayi i b'a dɔn min don wa ni ko min kuma ma se de o de tigi sinon e kɔni b'a dɔn o ye tiɲɛ ye n t'i ka kuma sɔsɔ mais Ala ko bunahadamaden n'i wulila k'i yɛrɛ dɛmɛ ko o ko la a b'i dɛmɛ o la Ala tɛ jɔn ni si sigilen sɔn wuli k'i cɛsiri k'i ka ko ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ sa comme déjà e sira sɔrɔ sira jɛlenw bɛ yen nin ye sira nɔgɔlen nin ye sira e munna de b'o dɔn donc n ye n branché la i bɛ sɔn sɔnnen don e n dagawuli n sɔnnen don an bɛ ɲɔgɔn bolo awɔ an ka taa sigi yan ok an ka taa sigi an ka dɔɔni baro est-ce que bɛ ka fɛn mun fɔ est-ce que tiɲɛ don parce que kuma caman de an y'a bɛɛ mɛn ka tɛmɛ e bɛ ka fɛn fɛn fɔ ne tɛmɛna nin bɛɛ sira fɛ kelen kelen n ye nin bɛɛ mɛn ka tɛmɛ maya mais ne dalen t'i ka ko la kosɛbɛ fɛ fanfɛla la ni ne fanfɛla ye est-ce que e bɛ ne fɛ ne fɛ k'o dɔn yɛrɛ de bi nin bɛ de fɛ i k'a yira n na bi
D'accord. Ika ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ. Diyara n ye. Et puis n y'a faamu. I b'a fɛ ka min fɔ. Mais ma chérie, ne bɛ min f'i ɲɛna. C'est-à-dire fɛ a dulonnen tɛ wariko la, a man ka dulo wariko la. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye. N t'a dɔn ni i y'a faamuya. Kamalenba. Kamalenba nɛn ka di dɛ. Kuma caman bɛ bɔ cɛbakɔrɔ nɛn sanfɛ. Si tɛ tiɲɛ ye. Ne bɛ fɛ i k'i ta in kɛ tiɲɛ ye. Parce que mun na? Depuis ne n'i kɛra ɲɔgɔn fɛ. Wari t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Fini san t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ka tulu sɔngɔ o si tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ne bɛ fɛ. Est-ce que e bɛ ka fɛn mun fɔ i dusukun na ka ɲɛsin ne ma? Est-ce que tiɲɛ de don? Parce que n'i ye fɛn jateminɛ, mɔgɔ ka wari ta k'a di muso ma, o t'a yira k'i bɛ muso fɛ. Ka sanu ta k'a di muso ma, o t'a yira k'i bɛ muso fɛ. Komi i y'a fɔ cogo min, i yɛrɛ tɛ denmisɛnnin ye. Kuma caman fɔr'i ye, ko caman kɛl'i la. Mais ne b'a fɛ i k'a ɲini ka ne dɔn. Parce que ko minnu kɛr'i la, kuma minnu fɔr'i ye, ne m'o ko in k'i la, ne m'o kuma in fɔ i ye. I ni ne ka ko daminɛtɔ de filɛ. Donc ne tɛ nkalon tigɛ. N y'a yir'i la muso bɛ n bolo. Mais n k'i ma n ka furu kɔnɔ lafiya tɛ n ye. Ala nan'a kɛ n nana e sɔrɔ n ka sira kan. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ye danaya ta ka da i kan. Parce que c'est vrai an tɛ kuma kosɛbɛ. N t'i téléphoné ka caya. Parce que k'a sabu kɛ mun ye, ne ni muso bɛ cogo min, ale de y'a daminɛ. N t'a fɛ a kana n ye ko dɔ la ka na yɛlɛmɛ don ko la k'a fɔ ko wayi ko ne de y'a daminɛ, ko de y'a to k'ale ye nin comportement kɛ. O de kosɔn n nana ko n ye yɔrɔ dɔ ta ne ni e kama walasa an ka se ka fɛrɛ. I b'a ye ni n bɛ yan n bɛ se k'i wele, an bɛ se ka baro kɛ téléphone na ka ɲɛ. O la an bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka fɛrɛ. Donc ne bɛ min f'i ye, fɛ n'an ko k'an b'a dulon wariko la ou bien tulosɔngɔ ko la, e tɛna na ne dɔn, ne tɛna e dɔn. Parce que munna cɛ bɛ jɔ ni muso min b'i ye k'i b'a ta en charge, souvent i b'a sɔrɔ aw ka fɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ dɔn. Parce que ne b'a bila n kun na ne bɛ ka dépense minnu kɛ e la. Est-ce que hali ni ne kumana e fɛ, est-ce que e bɛna sɔn ka ne jaabi? Munna ne t'e jaabi? E b'i jaabi dɛ. D'accord. E yɛrɛ kuma bɔ. E ko ko fɛ tɛ sanuko ye, wariko tɛ, finiko tɛ. Kolo tɛ ɲimi t'i da. A fɔ munna? Ne bɛ hɔrɔnya de fɛ. Ka ne to n dama na, o de ka di ne. N'a fɔra ko fɛn bɛ e bolo, ko ne bɛ nin ye cogo la tan, jɔn ka tɔgɔ tiɲɛ don, ne de don. Parce que a bɛ fɔ e de bɛ ka tugu nin fɛntigiba in kɔ, an m'a samara i la, an m'a fini i la. A bɛ fɔ wa a tɛ fɔ? A bɛ fɔ wa a tɛ fɔ? Parce que munna? N'a fɔra ko e ye nafolotigi ye, normalement sisan kun kan ka sɔrɔ ne bɛ n tɔgɔ la mobili kɔnɔ. I kelen bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ne ye. Mais n'a fɔra ko e bɛ ka kuma mun fɔ n ta, ne ye nin caman mɛn ka tɛmɛ o. Nin caman kɛra ka tɛmɛ. A si tɛ tiɲɛ ye. D'accord. Ne b'a fɛ ka min f'i ye, adamaden n'i peresera kojugu i b'i garijɛgɛ tiɲɛ. Ne bɛ min fɛ, mɔgɔw bɛ na min fɔ o tɛ. N'i y'i ko kɛ mɔgɔw kama i t'i ka ko jago dɛ. Non, ayi, parce que i ye fɛ ko min fɔ, ne b'a fɛ an ka taa ni fɛ ye. Adamaden n'a ye ɲɔgɔn kanu, kanu kɔnɔ fɛn caman b'o kɔnɔ. Donc n bɛ min f'i ye, kana ne ka wari lajɛ, ne yɛrɛ lajɛ. Ayi, wariko in o yɔrɔ to yen sa. Mais ni mɔgɔ ye mɔgɔ kanu cogo dɔ la,
normalement il fini ganga janyo ko ke non olu te problème est juste en ɲɔgɔn dɔn tɔ de filɛ ne b'a fɛ I k'a dɔn ne ye mɔgɔ min ne yɛrɛ fɛnɛ k'a dɔn I ye mɔgɔ min mais n'i taara n'a ye nin cogo la ne fɛnɛ ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ ne ni muso minnu ye ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ fo ne ye muso min furu ne ye ko min k'o ye o ye ne minɛ cogo min na kana ɲina I bɛ ka ɲina yɔrɔ dɔ kɔ dɛ ne ni I muso ye terimuso ma de titi ne teri de don dɛ I dun k'i jija cogo bɛɛ la kana bɔ nin kalama fo n'a sɔrɔ furu nana don min awɔ ne bɛ min f'i ɲɛna n'o de f'i ye n ko n'i y'a ye ne taara yɔrɔ ta e kama a kun ye walasa ale kana bɔ a kan I ye n ka kuma fɔ o don I kɛ pewu tile 2 in na ne kan ka voyager o de kama n'i wele ka na walasa an ka se ka kuma ni n taara n ka voyage la I jija an bɛ cogo min na I jija I ka to ten b'i deli ne y'o de f'i ye ko ne ye kan kelentigi de ye hɔrɔnya de ka di ne ye ko n'a bɔra e la sinon a tɛ bɔ ne na d'accord ni ne seginna ka bɔ voyage la an bɛna a lajɛ n tɛ n kan d'i ma fɔlɔ n ma layiru ta i ye mais n k'i ma ni n seginna ka bɔ n ka voyage la n'o ko kɛra cogo min na o tuma an b'a kɛ an b'a minɛ o ma yafa ma n'o ko kɛra cogo min an bɛna a ko minɛ o ma kuma in ka girin dɛ non bamanankan de don baasi tɛ I dun bɛ ka kuma I bɛ ka wala I bɛ se kuma la Ayisa kuma ko tɛ sa o ka n'i la siran sa o ka n'i la siran non o bɛ ka dabɔ e yɛrɛ de kama e ko ten ne kama e kama e ko ten I ye n ka kuma faamu awɔ n y'a faamu d'accord I t'o bisuni kɛ na sa ayi non kana pressé ayi o bolo sa fɛ tɛ tiɲɛ ne m'a fɛ ye mun ye so ta e kama o y'o fɔ e ni Ala cɛ e bɛ se ka na cogo di ka taa so tara e min kɛ e tɛ don so kɔnɔ e ko ten an ka don sa an ka taa awɔ I ko k'an ka don so kɔnɔ e sɔnna doni kɛ ni fini ye sa dɛ ko dabɔra min n'o tora ka yala fɛnɛ ka fisa quoi o ye tiɲɛ ko nasɔgɔnna doni ka di fini ye dɛ e m'a faamu sa sokɔnɔna doni o t'a ci o n ko de b'a diya ee walahi o de b'a diya